Bismillahi an balimaw bi ye juma ye septembre kalo tile 4 ye ni ye malati ka dun kibaru kɛnɛ kan an ka fodi bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la ayiwa bi kibara minnu b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ye ka fɔ Masina a yɛrɛ la ka fɔ ko ji ye tiɲɛni dɔw ma 784 kun ani so 214 kɔni bɛ yen nɔ ji ye olu kɔni tiɲɛ ayiwa kibara minnu fɛnɛ ma wuli a yɛrɛ la ka fɔ ko maa minnu sigilen bɛ dugukolo ko ɲɛ kunna ani jamana ta ɲɛ olu kɔni bɔra Masina ka ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ n'o kɛra arabadon septembre kalo tile 2 kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko dugu dɔ kɔni bɛ Masina mara la Masina yɛrɛ kɔni b'a la ko o dugu ninnu na ko ji ye tiɲɛni ba kɔni ayiwa ko o dugu ninnu kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko de ye ka fɔ Tonge Masina ale ni Kolongo ale yɛrɛ ni Moni Pembugu ko ji kɔni ye tiɲɛni ba kɔni kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na ko o de hukumu na olu kɔni nana ni ɲɔgɔn ye ba in kɛ walasa u ka kuma ɲɔgɔnya fɛɛrɛ ka sɔrɔ la jani donna nata la sabula ko météo y'a yira ka fɔ ko sɛbɛnni nata la ko ji kɔni bɛ nale o de hukumu na ni makofɔlen ninnu kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ walasa u ka fɛɛrɛ sigi sen kan maa minnu bɛ yen nɔ ni ji kɔni ma tiɲɛni kɛ olu bɛ se ka kisi cogo min ani dugu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi cogo min ji kasara ma ayiwa hakililajigin an b'a yira la ka fɔ ji ye tiɲɛni kɛ nin yɔrɔ kofɔli la so 214 de kɔni tiɲɛna maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni ji ye tiɲɛni ba don olu kun ni so t'u bolo n'u ka foro ani u bolo nafɛnw kɔni tiɲɛna ko bɛ taa maa 784 kɔni bɔ ayiwa an b'a yira la ka fɔ ko tiɲɛni ma da o dɔrɔn ma ko sabula kɔlɔn minnu bɛ yen nɔ ani misiri minnu bɛ yen nɔ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni caman kɔni tiɲɛna nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na ayiwa ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka kisi ji tiɲɛni ma donna nata la cogoya min na aw tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko burɛmu kamelenninw kɔni bɔlen don k'u ka nisɔngoya yira ka sababu kɛ ko kuran kɔni tɛ yen nɔ ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko kabini uti kalo tile 22 kɔnɔna la ko kuran tɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na n'o ye burɛmu ye fo ka taa se bi ma ayiwa o de hukumu na ni maaw kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira u y'a yira ka fɔ ko olu kɔni ka aminako tɛ kelen ye ko o de ye ka fɔ kuran ka segin ka na ko sabula min ye EDM ɲɛmɔgɔ min tun bɛ burɛmu o y'a yira ka f'u ye ko a tɛ mɛn ko kuran mun bɛna ɲɛnabɔ wa ko kuran bɛ segin ka na burɛmu dugu la nka ko kabini don min na kuran tigɛra ko uti kalo la fo bi kuran kɔni tɛ yen nɔ ko olu kɔni tɔɔrɔlen don kosɛbɛ nin kuranko in na o de y'a to ni makofɔlen ninnu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira wa o y'a fɔ ko u tɛ nin baara ninnu kɔni dabila fo ni kuran ka na ayiwa kibaruyaw y'a yira na ka fɔ min ye burɛmu EDM ɲɛmɔgɔ ye ko ale kɔni n'a ka denbaya kɔni taara Gawo ko sabula k'a sirannen don ni makofɔlen ninnu kɔni kana se a n'a ka denbaya kɔnɔ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kati finitigiw ye mobili dɔ kɔni lajɔ ka sababu kɛ ko juin kilo 27 kɔni tun bɛ mobili in kɔnɔna la ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko uti kalo tile 23 kɔnɔna la ko nin ye kare dɔ de ale kɔni tun bɛ ka taa Kɛɲɛba n'o bɛ Kayi mara la ayiwa tuma min na ninnu kɔni taara u tɛmɛna Kati la dugu dɔ bɛ Kati kɛrɛfɛ n'o an b'a fɔ ma Nɛgɛla ko tuma min na mobili in kɔni sera yen finitigiw ye sɛgɛsɛgɛli caman kɔni kɛ mobili la olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la ko u bɔra valise 2 kɔni kan ko valise ninnu kɔni kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko juin de b'a kɔnɔ juin an b'a yirala ka fɔ ale kɔni ye dɔrɔgu ye ni a bɛ kɔlɔlɔ lase adamaden ka ɲɛnamaya ma ayiwa a yirala ka fɔ ko an ka jamana sariya la ko nin fɛn in fana man kan tɛ ka don an ka dugu kɔnɔna la wa o de hukumu na ni finitigi ninnu kɔni ye nin fɛn in minɛ a yirala ka fɔ ko a kilo bɛ taa fo kilo 27 kɔni kan ayiwa o ye sɛgɛsɛgɛli caman kɔni kɛ nka a ma dɔn maa min kɔni ta ye nin valise ninnu ye nka a yirala ka fɔ ko valise ninnu tun bɛ mobili in paranti de ka bolo kan ayiwa ko parantikɛ kɔni ye valise minɛ maa dɔ kɔni na k'a sababu kɛ 4000 kɔni musaka kɔni sɔngɔ ye ko a y'o minɛ a ka sofɛrikɛ yɛrɛ kɔni tun t'o kalama ayiwa an bɛ yɔrɔ min na ko bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ min ye nin parantikɛ ninnu kɔni ye ko olu kɔni bɛ finitigiw ka bolo kan wa hali bi finitigiw kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la ka dɔn maa kelen min kɔni ta ye nin valise ye a bɔra yɔrɔ min ani a bɛna taa yɔrɔ min ni min bɔra la an n'o da kulo kan ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ kunnafoniw kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'o olu kɔni b'a an ladɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ ayiwa u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn min bɛ tali kɛ ka bila aramisadon uti kalo tile 3 la maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ ko ye maa 5 ye wa ko maa 18 kɔni bɛ yen nɔ ko olu fana nɔgɔya ayiwa kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ ko bi maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye olu garijɛgɛ ni bana in na ko o bɛ taa maa 2887 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na o maa 2887 la
maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye lafiya kɔni ko bɛ taa maa 2,000 ni 100 ani 3 kɔni na. maa minnu fana bɛ yen nɔ ni ala kɔni ye olu ka kalifa minnu la ni bana in sababuya la o ye maa 100 ani 26 kɔni. ayiwa an balimaw ni ne kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan. hali bi an ka foli belebele ba aw ye kabini aw sigiyɔrɔ la aw ni ce aw ka kulomajɔ la. ala ka don wɛrɛ yira an kɛnɛ la.